Bi amina kuma min kan o ye Kadafi ka denbaya kɛla cogo min a fatulen kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala a denw. Kadafi ka ɲɛnamaya bɛɛ a ye denmuso kelen de sɔrɔ n'o tɔgɔ ye Aishatu Kazafi. An bɛ don min ko bi a si bi san 48 sɔni Kadafi ka fatuli cɛ. Aisha Kadafi avocat tun don. Irak président kɔrɔ Saddam Hussein ale minɛnen kɔfɛ 2004 avocat minnu ye collectif d'avocat kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka Saddam Hussein kɔkɔrɔma don k'a lafasa a ka kiiri in na. Kadafi denmuso Aisha kun bɛ o avocat la 2004. Faransi jamana ɲɛmaakɔrɔ Nicolas Sarkozy a muso kɔrɔ n'o ye Cecilia Sarkozy juillet 2007 a taala Libi ka Kadafi to président na yen nga ani Kadafi ma ɲɔgɔn ye a ka o Libi ta senfɛ. Kadafi denmuso Aisha o de y'a kunbɛ ɲɔgɔnya o siɲɛ. Kadafi denkɛ Hannibal Kadafi 2008 ale minɛlen Genève ka sabu kɛ a ye waleya dɔw kɛ yen min ye sariya sɔsɔko ye. Aisha Kadafi a ye déplacement dɔw kɛ o waati kɛrɛnkɛrɛnniyala Suisse ka a balimakɛ lafasa. Hali n'a sɔrɔ waatinin kɔfɛ Hannibal Kadafi a tilala ka labila o kɛla ka Kadafi to président na Libi. Aisha Kadafi avocaya in tɛmɛlen kɔfɛ lieutenant général tun don o garadi tun b'a bolo Libi armée kɔnɔ. Juin 2011 manga daminɛlen Kadafi ka fanga contre la Libi. Aisha Kadafi a yela ja caman na min n'a ye lafasali ta k'a fa sɛgɛrɛ o jaw la. A y'a jira k'a fɔ OTAN ka kɛlɛkɛdenw ka bombardement dɔ senfɛ ale yɛrɛ den dɔ n'o si tun bɛ kalo 5 ko o sala o ko in senfɛ. Hali n'a sɔrɔ kuma in bilala siga la maa caman fɛ. Juin 2011 Aisha Kadafi a ye plainte dɔ don Belgique OTAN contre la. Le 30 juin 2011 o m'a ka plainte in ta ba la. O kuma plainte in a classé la sans suite. A ma ɲɛ min kɔ utukalo tile 29 2011 sɔni Kadafi ka fanga dafirili cɛ. Aisha Kadafi a bolila ka taga Algérie ani a bamuso n'o ye Kadafi yɛrɛ muso ye Safia ani Aisha balimakɛ fila wɛrɛ u ni minnu tala Algérie n'o ye Mohamed Kadafi ani Hannibal Kadafi an'u denw. Aisha Kadafi a y'a jira k'a fɔ u selen Algérie o dugujɛ k'ale jigila denmuso n'o tɔgɔ dala a yɛrɛ bamuso la Safia. Tile 10 dɔɔni ka kɔn Kadafi ka minɛli ɲɛ. Le 23 septembre o bɛɛ y'a sɔrɔ Kadafi a yɔrɔ ma dɔn a ma minɛ OTAN ka kɛlɛkɛdenw fɛ. Aisha Kadafi a y'a jira k'a fɔ o waatiw la ko Kadafi a kanubaw ka o hakili sigi u k'a dɔn k'a fɔ baasi t'a la. Kadafi a ka fanga dafirilen kɔ o kɔfɛ a fatulen yela ja la a n'a denkɛ o damɛ a kɛrɛfɛ n'o ye Mu'tasim Kadafi. O kɛla sabu ye a waati ka dankari Aisha Kadafi a ka kɛnɛya la. A ye waati jan de kɛ Algérie dɔgɔtɔrɔso dɔ la o kɔfɛ sɔni a ka segi a yɛrɛ ma. Le 30 novembre 2011 Aisha Kadafi a ye kumakan dɔw jɛnsɛ o min n'a b'a jira Libyɛnw k'u ka tajurusara kɛ Kadafi ye n'o ye ale fa ye. A y'a jira fana gouvernement kura min sigila a fa ka fatuli kɔfɛ u ka muruti o gouvernement in ma. Algérie ministre des affaires étrangères o wagati u y'a jira k'a fɔ a ko kuma in ko kuma do min ti bɛn fiyewu wa u ye o dunan jatigiya min kɛ Algérie jamana kan o waati la ko kuma in bi bɔ o sariyaw kɔnɔna la. O kuma u ye kangarida ɲɛsin Aisha Kadafi ma o waati. Kabi 2011 Union européenne u kun y'a interdit Kadafi a n'a ka denbaya bɛɛ u sen ka se Union européenne jamana dɔ kan. O décision in u y'a renouvelé 2014. Le 28 mars 2017 Cour de justice européen u ye o décision in bɔ a ma. Arabu jamana min bɛ yen n'a bɛ f'a ma Oman kabi 2012 Kadafi denmuso Aisha Kadafi a sigilen n'o yen de. Kadafi muso n'o ye Safia Farkas u ka Algérie sigi kɔfɛ a n'a denmuso Aisha a n'a denkɛ fila Mohamed ani Hannibal u ka Algérie sigi kɔfɛ Kadafi muso a taala Oman. An bɛ don min ko bi ni Kadafi denmuso Aisha bi yen de. O kɔfɛ Safia Farkas Kadafi muso in a taala sigi Egypte. An bɛ don min ko bi a bi yen de. Kadafi denkɛ Kamis Kadafi ale fatula ka to san 28 ka kɔn Kadafi yɛrɛ ka fatuli ɲɛ ka sabu kɛ OTAN kɛlɛkɛden dɔw ka bombardement ye. Kadafi denkɛ Saadi Kadafi ka sanga ni Kadafi ka fanga dafirili ye ale kun bɛ yɛrɛmadogo la Niger san 3 bɔɲanko Kadafi ka fanga dafirilen kɔ
mars 2014 u ye a denkɛ in di Libi gouvernement ma. Kadafi denkɛ Saadi Kadafi a ye san 7 kɛ kaso la o kɔfɛ. Libi faaba Tripoli o kasobonba la. Kadafi ka fanga dafirilen kɔfɛ, a denkɛ n'o ye Seliful Islam Kadafi, kibaruyaw y'a jira k'a fɔ ale fana tun bɛ Niger. Cour pénale internationale CPI ani Interpol olu kun kɛmɛ ka mandat d'arrêt d'a kan. 2015 u y'a minɛ Libi, u kun y'a condamné à mort n'o ye k'a bila si kaso la. Nga 2017 san 2 kaso kɔfɛ a bilala ka bɔ kaso la. Élection présidentielle min tun kan ka kɛ Libi, a kun y'a jira k'a fɔ a bɛ kɛ cɛbɔ ye élection in na. Le 14 novembre 2021 Seliful Islam Kadafi a y'a ka candidature ladon élection présidentielle min tun kan ka kɛ décembre 2021 Libi jamana kan. Nga le 24 novembre tile 10 a ka candidature dolen kɔfɛ, bankɛla a ka candidature la ka sabu kɛ k'a ka casier judiciaire man ɲi. Sariya minnu b'a to a kan ka se ka kɛ cɛbɔ ye jamanakuntigi ɲini na Libi, ko o sariyaw ma dafa a la. Mu'tasim Kadafi u y'ale ni Kadafi bɛɛ fa don kelen min yela jaw la, u fila bɛɛ dalen no ɲɔgɔn kɔrɔ. Kadafi denkɛ Hannibal Kadafi 11 décembre 2015 a minɛna Liban jamana kan. Damadɔ kɔfɛ u y'a bila. O kɔfɛ a minɛna Liban jamana kan tugun. Kibaruya labanw y'a jira janvier 2025 an bɛ don min na ko bi halisa a bɛ kaso la Liban jamana kan.